an filɛbagaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye juin kalo tile 25 san 2024 min ye Jani.ml FM an bɛ ale so kɔnɔna na an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la Bamakɔ commune 6nan ni ale maire ye Bouakari Jan ye jeune premier an bɛ ale ka sigida kɔnɔna na nin waati in na min ye bi sɔgɔma in na ye an da yɔrɔ bɛ sɔn ka caya nka farikolo ɲɛnajɛ ale Mali kɔnɔna na ale bɛna an ka saraba ale bɛna k'an ka saraba ye sɔgɔmada in na ka da ko ani a kɔrɔ kan. Jamana furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi ye ale bɛ taa tile kelen baara la bi Wagadugukaw fɛ yen Kajolokaw fɛ yen garde nationale ale ka peloton daga yɔrɔ min bɛ yen ministre a y'o kurunbɔ karili kɛ Kiɲa commissariat k'o fana dayɛlɛ général Dawudu ale kɔni kabini Sikaso cérémonie banna ale donna mobile kɔnɔ polisiso ni garde so fɛn bɛ Sikaso ale kɔni bɛ ka tulu de lajɛ sa yaasa a yɛrɛ ɲɛ k'a ye o ka fisa maa k'a lakale a ye baara in na sa polisi directeur ba n'o ye Sulemani Traoré ye ka taa fara garde ale chef d'état-major kan n'o o ye général de brigade Famouke Kamara ye kojo ni ale bɛ protection civile kunna ani anw yɛrɛ kunnafonidilaw an b'a nɔfɛ sa Sikaso kɔni taama na min ye général ye a ka baaraw ministre de la sécurité o mun bɛ ka kɛ Sikaso kɔnɔna na an n'an da don o la k'o fana ɲɛfɔ aw ye u taara k'u bɛ taa bin maaw kan u ma maa ye u ye misidenninw ni sagamɛrɛninw ni baw fara ɲɔgɔn kan ka taa ni olu ye o kɛra an sɔngɔkaw fɛ yen keba anw de ka sɛnɛ labɛn wa Bafilo bɛ k'aw fɛ yen dugu dɔ bɛ yen ko Jaje Fara olu bɛ ka malo kan han Sijo Tamani ale maa bila ka taa ye koyi nin kan ka lajɛ anw bɛ ka samiya labɛn anw bɛ nɔgɔ sɔngɔ ɲiniw ni takapɛrɛw na olu bɛ malo kan na yɔrɔ fanw tɛ kelen ye office de moyen banni ale ka lajɛ min tun kan ka kɛ Sangaw fɛ yen a bɔra Sanna k'a kɛ Segu ye ni Ala sɔnna a ma juma ni sibiri nata yen a bɛ kɛ Segukaw olu fɛ yen min mana na bɔ o kɔnɔna na an n'o fana da maaw tulo kan Motikaw fɛ yen ɲɛnajɛba tun bɛ yen ɲɛnajɛ min n'o ye dɔgɔkun kelen seko ni dɔnko ye Mopti kɔnɔna na u ka kin min bɛ yen n'o ye Komogeli ye k'o wulila k'i jɔ ni Bilisi niyɔrɔ sara ye tɔw ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ an n'o fɔ an ka sifin minnu bɛ yen n'o ye ndolatilaw ye n'olu kan ka taga an jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques la Fransikaw fɛ yen olu maa 28 ko olu kɔni bɛ kabala labɛn na nin waati in na Mali fédération de football k'a ye an ka jalatigi n'o ye Amari ye ko tile 2 b'a bolo k'a kana fédération ɲɛkɔrɔ k'u y'a convoqué fédération kɛra tribunal ye sa dɛ convoqué o kɛra polisiw ye sa dɛ aw tɛ Amari t'aw bolo sarala baara la contrat t'aw n'a cɛ faso de bɛ wari d'a ma aw bɛ se k'o convoqué cogo di nka bi farikolo ɲɛnajɛ in ko mun b'a la anw kɔni ma min faamu est ce que ninnu ka juru tɛ Mali la est ce que fédération in ka juru tɛ Mali la maa min sera ka i jɔ Nations Unies ɲɛ k'i jɔ Faransi ɲɛ k'i jɔ OTAN ɲɛ ni fédération bɛ se k'o kɛ ɲɛ cogo di u bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna awɔ n'a y'a kɛ tan FIFA b'an suspend anw y'o de fɔ yan anw ko an ka ja bɛɛ kɔ an kana taa yɔrɔ si an k'a dilan ka ɲɛ ni FIFA b'an suspend a k'an suspend sabula n'an taatɔ don min na Côte d'Ivoire an tɛ foyi sɔrɔ a la ni dusukasi tɛ Ala y'an ka tiɲɛ segin an ma o ko n'an y'a kɛ ko coupe du monde k'an ka position ka yala a bɛ cogo di bi ni anw tun ye min fɔ keba n'o tun lamɛnna an ka jɛ an ka fɛn dilan min bɛ sigi ka ɲɛ tiɲɛ bɛ min kɔnɔ mun bɛ fu da FIFA dɛ FIFA kafu nkalon a bɛɛ nkalon bi n'a ye Mali ɲɛmɔgɔw ja u ka fédération ci n'a m'u ja u ka fédération ci fédération de ye ballontan problème ye bi Mali kɔnɔ lajɛbaga fara filɛbaga ka fɛn fɛn bɛ kɔ kan joueur fɛn fɛn bɛ Mali tɔgɔ la u ye communiqué kɛ joueur kɔrɔw parce que fɛn dɔ b'u bolo yan
ko association des anciens footballeurs u ye Mamadou Diba fana ka tons bosi ala ka taa di mɔgɔw ma c'est-à-dire Mali bɔlɔntan kɛra cogo min quoi ni Bavier ninnu da tɛ file kelen na san 40 minnu bɛ bɔlɔntan kun na ni ninnu da tɛ file kelen na e tɛ jate i ka tɔn bɛ minɛ la i ka ligue bɛ minɛ la i ka club bɛ ɲina o y'a fɔ Musa Konate ɲɛna k'a bɛ jigin deuxième division na o y'a ka club lajigin Sew bɛ yen Segu taara ligue minɛ cogo min k'an daraki bɛɛ ɲɛna k'a d'u sagonamɔgɔ ma a kɛra bɛɛ ɲɛna k'a ye même chose o namara kulu sigilen jɛkulu minnu yɛrɛ b'a kɔnɔna na k'olu kan ka sariya tile k'u k'a fɔ dɔrɔn ko fédération candidat dɔ bɛ kaso la ko ayi k'olu t'o kalama ɲɛ tugura o bɛɛ kan sisan mun de bɛ ka k'a ko juguma yɔrɔ ye ministre des sports yɛrɛ bɛ ka tugu fédération kɔ Mali bɔlɔntan an ɲɛ suma man di dɛ san 40 minnu bɛ bɔlɔntan ko kunna Sami Traoré y'a fɔ san 40 parce que ale nana jouer CAN na ale nalen jouer CAN na CAN 2002 la a fɔra ye ko minnu bɛ ka bɔlɔntan ko ɲɛnabɔ ko nin y'olu san 10 ye u bɛ ka Mali bɔlɔntan ko ɲɛnabɔ CAN tɛmɛnen ni sisan cɛ a tɛ san 20 bɔ e to ninnu nana min ta 26 mars la yan maa minnu tun bɛ yen olu groupe kelen olu de ka mɔgɔw bɛ ka fédération gérer hali bi san 40 an tɛ dusu suma an tɛ ɲɛ suma an tɛ tɔgɔ sɔrɔ an tɛ dawula sɔrɔ an ka wari bɛ don a la parce que jamana ka wari de bɛ kɛ ka joueurs sara ka kɛ ka fédération yɛrɛ la fonctionner n'i y'o fɔ k'i b'u contre la contre jumɛn u ka jaabi kelen fɔ an ɲɛna kɛ senior u ka kelen fɔ ni Mali ka Yaoundé bɔra la final u ka fɛn wɛrɛ fɔ troisième place fila min kɛra a kɛra maa min bolo o tɛ nin groupe in mɔgɔ ye Ala ma hinɛ Amadou Kolado Cissé la ale de y'o kɛ Gabon mais bi mun de bɛ yen ka bɔlɔntan e ni Ala cɛ denmisɛnnin minnu b'aw bolo a b'a fɔ olu ɲɛna k'olu ka don aw dungoda fɛ mun ka da olu k'o kɛ aw yɛrɛ tɛ légal hali fédération secrétaire général min ye papier signé a tɛ se ka papier bɔ ka yira mɔgɔ la k'a fɔ ko bi ko papier filɛ nin ko fédération président de y'ale signé k'a kɛ secrétaire général a tɛ yen a papier tɛ yen a tɛ se k'a bɔ fédération président tɛ se k'i to kaso la ka ale ka papier kɛ o tɛ se ka kɛ ale kɛra o ye cogo di bon an bɛ taa ɲɛfɛ parce que ci ka ca an bolo farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ comme enfin le sport de don an mara tɛmɛna an ye ko ni jɔna janfa na a sirili ɲɛna de ni maa min ko Ala deliden mɔɔ ka go n'a sara i b'i yɛrɛ sɔrɔ bilasirali jan o ti ɲɛnɛfinbɔ wa min ye waati ye ale dɔrɔn de ye maa karamɔgɔ ye Ala tɔgɔ fɔlɔ a n'a filanan o ye tiɲɛ de ye wa maa min wolola tiɲɛ fɔ kama o tɛ sa bololankolonya la dɛ kunungo n y'a fɔ kunnafoniw la n ko n y'a ye n ko CPI mɔɔw k'u ko Iyad Agali ko ka ale ka laɲini min bɛ yen ko k'a minɛ u tun ye gogoro k'a la u yɛrɛ ka nanzarakan na ko k'a sele sisan k'u y'a desele k'a dayɛlɛ ka nɔminɛli k'o ta k'o ɲɛsin Iyad Agali ma ko CPI ko ten an bɛna min fɔ nin ko in tɛ Iyad ko ye koyi ko min bɛ nin dugu ma a baaraw bɛ senna a mɛnna n t'a dɔn n'aw hakili b'a la a dɔgɔkun 2-3 ye nin ye u ye fa kari mɔgɔ la u ye fa kari sogɛli la ko fo a ka taa ka bɔ yen kɔkanmɔgɔ tɛ kɔkanmɔgɔ ye kɔnɔnamɔgɔ tɛ kɔkanmɔgɔ bɛɛ wulila sa laɲini min tun don a kun kɛ kun ye gouvernement de ka bin ni gouvernement binna Faransi ka cour dɔ bɛ yen ko cour d'état a bɛ komi anw ka contentieux de l'état ɲɔgɔn olu de ye wuli ka jɔ kɛ ka taa CPI la k'a daminɛ san 2000 ani 12 n'o ye 2012 ye ka na bila 2015 la sɔrɔdasi fɛn fɛn tun bɛ kɛlɛdagaw la k'u bɛɛ tɔgɔ ɲini k'u dɔn ani kɛlɛ kɛra cogo min maa minnu ye baara minnu kɛ k'i tɛgɛ d'a bɛɛ kan
ka taa sɛbɛn ɲini k'a bɛ taa don u juguya la CPI la hakili la waati dɔ la gafe dɔ bɔra an fɛ a kɛra mankanba ye nka sɔrɔdasiw sera ka gafe in ko sɛgɛsɛgɛ k'a kɛ ni hakili ye u yɛrɛ sɔrɔdasi sɔngɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ tun ye ɲɛbilaw ye an ka finitigi ɲɛmɔgɔw bɛ se ka kari ɲɔgɔn na cogo min nka u tun y'u bɛɛ kɛ bara min kɔnɔ n'o ye Faransi ka kɔntanse ye ka taa CPI la o de ye k'a lajɛ maa maa bɛ yen n'o ye kɛlɛ kɛ jamana in kɔnɔ kɛlɛdagatigiya kɛ walima k'i sen don guerre in na ka taa bɛɛ lajɛlen ni gouvernement kun binna ka fara gouvernement mɔgɔw kan maa minnu ye civiliw ye bi bi in na n'olu ye gouvernement baara kɛ transition kɔnɔna na k'olu dɔw fara kan k'a f'u ma ko mandat dalen n'u ka sa CPI fɛ nka komi gouvernement ma se ka bin laɲini kun fɔlɔ ma sɔrɔ u segira ka taa Faransi n'o y'u ka conseil d'état mɔgɔ ninnu ye u taara sɛbɛn fa siri sisan u y'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ yaasa halisa ka an lasunɔgɔ u ko IAD n'o fɔra anw de tɛgɛrɛ fɔ sa wa an b'a fɔ ko ha jaja mɔgɔ ninnu u ɲɛ bɛ ko la u bɛ ko kalama u ɲɛ tɛ ko la dɛ u ka laɲini ye min ye an ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la k'o ye kɛlɛ k'an ka jamana kɔnɔ k'o ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye ka mandat d'arrêt da olu kan o fɛɛrɛ de bɛ sen na nka a fɛɛrɛ bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo di fo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ de ka don jamana ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ anw fɛ yan a ka birisa ɲami u ka fan dɔ sɔrɔ u naga kɔrɔ u bɛ to ka kumaw sɔrɔ minnu fɛ baaraw kɛcogo la kow ɲɛnabɔ cogo la n b'a dɔn n'aw hakili b'a la mun ye IBK ka fanga bin ni teliya a waati ŋunuŋunu dɔ tun bɛ yen o ŋunuŋunu ko sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen ko olu tɔgɔ bɛ ko dɔ la MINUSMA mɔgɔw bolo ko MINUSMA b'a fɛ ka sɛbɛn in bɔ a kɛkun tun ye mun ye ka IBK bagabaga yaasa a ja ka jɔ a ka se k'a ka fanga baara kɛ a ka se ka sinsin nka filɛlila wɛrɛ ye mun faamu a la o kun ye ka an ka kɛlɛkɛdaga maaw k'olu kungari ɲɔgɔn na o de la n k'aw ma kunu n ko aw bɛ k'a fɔ ko IAD ko mandat dar'a kan n yɛrɛ ɲɛ b'an ka gafew la u bɛ k'a wɔrɛntɛ fan bɛɛ fɛ maaw bɛ ka t'u sigi o fana ka baro la an ka ko tɛ dɛ a laɲini tɔ bɛ u bolo sira la ka nalen minnu taara dɔgɔkun 3 kɛ CPI la u segira ka taa Paris u bɛ wulikajɔ mun na a wulikajɔ ɲɛdɔnnen don n b'a dɔn k'a fɔ anw bɛ mun kalama a la o ka dɔgɔ ni ɲɛmaaw bɛ min kalama a la ye parce que mun de bɛ yen Mali transition bɛ se ka coron cogo di a bɛ se ka bloquer cogo di fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ cogo di mankan bɛ se ka wuli cogo di o laɲini de bɛ sen na ne delila ka kuma dɔ fɔ furancɛ fanga mɔgɔw sigi waati coup d'état kɛlen Kati radio wa n t'a dɔn télé ɲɛtaa mɔgɔ dɔ ye ne ɲininka n ko a ma n'i ko sɔrɔdasiw ma bi a ye maa kelen jira a bɛ kɛ jamanakuntigi n ko ye ɲɛtugu ka yɛlɛ ye n ko nka n'i y'a di an ka politiki mɔgɔw kan k'an bɛ kalo kɛ n ko wa n ko tɛna ni mɔgɔ tɔgɔ ye k'e b'a bi an bɛ sinsin ni lafiya min na nin sɔrɔdasi ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama a kuma masurun ye min ye anw kunnafonidilaw filɛ nin ye n'anw bɛ marché ɲini an bɛ taa marché ɲini e Keba fɛ an b'a ɲini Amara fɛ an b'a ɲini maa wɛrɛ fɛ wa n'i ye ninnu na n'i ye marché ɲini mɔgɔ kelen fɛ n'o y'a d'i ma kana taa ɲini fan wɛrɛ dɛ u b'a fɔ ɲɔgɔn ye n'i ye fɛn fɛn kɛtɔ ye jɛkulu ta de don olu ka côté la dɛ n tɛ aw parce que aw n y'a f'i ye ko ne si tɛ ministériel dɔ ne ja bɛ tigɛ sɔrɔdasiw n'u ye fɛn o fɛn kɛ a bil'i kunna k'a fɔ ko jɛkulu mɔgɔw b'a kalama ni e munumununa ka taga k'i bɛ taa fɛn wɛrɛ min ka di ne ye sege n'i ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ɲɛnɛma ye yɔrɔ o yɔrɔ n'i nana ko Keba ko ta a b'a fɔ ko aa donc Amara wele ka na komi e ko ko ale de ko ten o de ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔya diya ye olu ta bɛ ten de kan kɔnɔna tɛ détruire e kelen kama dɛ i nana ko Keba ye nin kɛ n na Amara Keba yɛrɛ wele ka na tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca n b'o cadeau di an ka jeunes ma minnu bɛ pan ka cun ni fɛnw na
me mobilisation nga meni nke meta yan fe ni tara kelen fe daw ma de aba fo to yi mama ka suru ula u be ba do nga fo barabe ka cogo mina donc CPI kuin u ka boloba an yɛrɛ fɛ yan koyi minnu bɛ to ka fɔ k'an bɛ taa CPI la an tɛ taa CPI la koyi CPI antenne bɛ Bamakɔ yan Mali bɛ jamanaw la jamana minnu y'i tɛgɛ nɔ bila CPI sigili la ka jɛn ni a ye a sɛbɛn Mali y'a tɛgɛ nɔ bila wa f'an bɛ yɔrɔ min na an sigiyɔrɔ in na a ma f'u ma fana k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ ɔ minnu bɛ CPI fana na kibaru ne b'o f'i ɲɛna bi an taara an ye kisɛ ci an ye mugu ci an tilara an y'a ye k'a dɔn k'a fɔ degun sera fasodenw ma an y'an ka kiiri bolo mɔgɔw bila u ka enquête dayɛlɛ CPI da tɛ se ka don o la an ye nin wulikajɔba in kɛ an ka wulikajɔ senfɛ an y'a ye k'a fɔ an taara sɔrɔ Ninjuguwale ni Bamajawale kɛbagaw kɛlen don ka mɔgɔw faga k'u bila dingɛw kɔnɔ anw b'an ka kiiri mɔgɔw wele olu bɛ kiiri dayɛlɛ ka enquête kɛ CPI da tɛ don o la CPI bɛ saisi cogo min a baara bɛ kɛ cogo min ni ma fili a kalan kɛra anw yɛrɛ kunna hakili la u ka jɛkulu bolofara min b'an fɛ yan u tun ye munumunu salo kɛ waati la ka taa telesow arajosow la ka t'u ka baara kɛcogo ɲɛfɔ bɛɛ ye sɛbɛn min b'a kɔnɔ keba a ma ŋɔɲɛ nka mun y'a defomayɔrɔ ye diɲɛ magobacogo de ta don ni maa mun ka d'olu ye don min wuli bɛ se ka k'o ma n'u ni maa min ye ɲɔgɔn bila walima n'i ye ko kɛ olu yɛrɛ tɔgɔ la comme Benjamin Netanyahu ye min kɛ Israël u b'i kɔ bila dɛ parce que ale ye min kɛ depuis Ala ka diɲɛ da ni Hitler kɛlɛ t'a ɲɔgɔnna ma kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ ayi ka den to a ba kɔnɔ ka kisɛ ci a la e y'o ye Hitler y'o kɛ wa dɔgɔtɔrɔso k'a ye ka bɔmu kɛ k'a bɔ e y'o ye Misiri n bɛna ginoni dɔ d'i ma bi k'anw don an ka girin-ka-jɔ ninnu na n'a ko n kɔni an bɛ don Misiri de kɔnɔ ou bien ne église b'an kɛrɛfɛ an bɛ don yen finitigi si tɛ don olu kɔnɔ olu ye yɔrɔw ye yɔrɔ minnu maa tɛ se olu ma dɔgɔtɔrɔsow fana bɛ ten o de ye maaw dogo yɔrɔw ye kɛlɛw la i m'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ k'an bɛ clandestinité la clandestinité in caman bɛ misiri kɔnɔna église kɔnɔna dɔgɔtɔrɔso c'est pour que fanga tigilamɔgɔw ka wulikajɔw bɛ kɛ ka ɲɛsin olu yɔrɔ ninnu ma kuma caman i b'a ye dɔrɔn don dɔ la sɔgɔma dɔrɔn polisiw bɛ cun dɔgɔtɔrɔso dɔ la u bɛ taa banabagatɔ bɛɛ lajɛ ninnu de don kɛba kɛlɛ fɛrɛ ka ca dɛ ne dan bɛ dɔgɔtɔrɔso la ye sufɛ n bɛna n ka so dugu mana jɛ n bɛ taa n da dɔgɔtɔrɔso la aw bɛ ka ne ɲini aw bɛ ne ye gardien ka misiri gardien ka da a fɔlɔ don ye ko ne kalifalen don misiri la ne n'o bɛ baara kɛ su ni tile n ka jalamugu tɛ bɔ n kun na fiyewu aw nana ni gardien dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ninnu ye fɛɛrɛw ye a y'o fara aw bolo ta kan n'a tɛ se ka souterrain dilan aw ka sow la donc an bɛ kɛlɛ min na nin waati in na a ma nɔgɔn keba maa min sigilen don k'e kɔnɔ Sikaso n'i taara Kayi ale t'i ye dɛ ɔhɔ nka bila i kun na k'a fɔ ko n ye min fɔ kunun o de don fɔlɔ jo ni jalaki tun tɛ mɔgɔ ni fanga cɛ mais bi fanga yɛrɛ bɛ wele fanga la parce que État yɛrɛ ka contentieux bɛ yen a yɛrɛ ka juges bɛ yen e m'a ye ministre dɔ taara ni parti sadi ye bɔgɔ jeninen k'a perdira ni jo ni jalaki tun tɛ mɔgɔ ni fanga cɛ o tun tɛ sadi ko bannen donc an k'an kɛcogo dɔn an ni minnu bɛ kɛlɛ la kɛlɛ bolofara ka ca jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ Sikaso a dɔ ye kunnafonidi siraw ye a dɔ ye sɔrɔko siraw ye muguci ni manfan in olu ye a la naamu ye bi sabula Mali kɛlen tɛ se ka wulikajɔ kɛ o la nin ye an donkan ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna min ye jamanakuntigi colonel Asimi ye sɔɔni sisan ale ka pankuru bɛna wuli ka bɔ Bamakɔ yan k'i kunda Wagadugu kan n'a sera Wagadugu ani capitaine Ibrahim Traoré bɛ ɲɔgɔn ye k'a bɛ pankuru jigi kɛnɛ na o kɔfɛ sa min ye délégation ye u bɛ taa olu fana ka palais kuluba de fana b'olu fana fɛ yen u bɛ taa ye n'u ye kuma kunfɔlɔw kɛ o jamanakuntigi fila u mana tulo la min ye délégation ye sabula Sadio bɛ délégation na
je le répète, ale fana Elhaji Kurani ye ka taa fara min ye Ablaye Diop ma ministre min fana bɛ siraba ko kunna n'o ye anw yɛrɛ ka seri mandi ye Madina kɔni ale b'a la ɔnsɔn sɔgɔla kɔnɔ Segu biri ka seri kɔni biri y'an kɔrɔkɛ de olu bɛɛ lajɛlen bɛ jamanakuntigi nɔfɛ taama in na baara kan ka kɛ olu fɛ Mali ni Burkina fɛ o la AES ale sariya sunba baara mun kana fana kɛra daminɛna don la Asimi ko ale tɛ se ka bɔ Burkina malien minnu bɛ yen n'olu ma tilela fana dun ɲɔgɔn fɛ a na taa ye a n'olu na kuma ka masala ka tila ka hakilila digɛ jamana yɛrɛ bɛ taaboloba mun na bi n'Ala sɔnna ma nin kibaruya ninnu si tɛna fɔ aw kɔ sabula an ka maaw bɛ kɛnɛ kan ye minnu bɛ se ka kibaruyaw di an ma ni président ka avion jiginna fo ka taa se a nali ma donc a b'aw tulo kɛrɛfɛsigilen to ni ko mun kɛra la ni déclaration ba kan ka kɛ fana tile kɔnɔna na an na o di aw ma a nɔgɔnni fɛ a bɛ se k'a faamuya cogo min aw ka parti politique mɔgɔ minnu minɛna u ko u y'u bila ka taa kasobonba la maa tan de taara kasobonba la sisan an ye min mɛn u kɛrɛfɛ mɔgɔw da k'u minɛlen ka taa fanga tigilamaw fɛ n'o ye gendarmelakaw ye k'u m'u ɲininka ɲɔgɔn ɲɛna dɛ bɛɛ ɲininkali ka dan na a na kɛ hakilinaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ ni keba ko k'an kun taara tigawɔrɔ la Amara b'a fɔ k'an kun taara belɔti la dɔ b'a fɔ k'an kun taara samɛ la a nana kɛ kuma tɛ tigɛ a tɛ tugu Bacili bilalen u y'u jigila tigɛ dɛ dɔw ko olu bolo ko Bacili kun b'an ka bila nka an bɛ mun f'u ye Mali bɛ diɲɛ sariyabaw de labato sariyaba minnu bɛ yen n'o bɛ nin tanga di avocats ma o tɛ taa kaso la bɛɛ lajɛlen hakili b'a la maître Muntaka Tall M5 wagati ale minɛna ka taa n'a ye K1 na baro wulila k'i jɔ Tall ko k'a ti bɔ u y'a don mobili kɔnɔ ka taa n'a ye kɛnɛma furu donc Bacili fana n'a ko k'a bɛ to yen a tɛ se ka to yen parce que baro tɛ jɛ ni o ye a bɛ jɛkulu de kɔnɔna na n'o ye Mali avocats ka tɔn ye tɔn minnu bɛ avocats tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ olu de ko ni Bacili n'a ɲɔgɔnnaw ni avocats n'u minɛna maaw ka dossier b'u bolo olu bɛ se ka to kaso la k'o ɲɛnabɔ cogo di donc ni kiiri b'u kun kan kiiri ti bin u b'u ka baara kɛ fo ka taa se kiiri don ma ni min fana bɔr'o la o fana bɛ jalatigɛ nka maa ninnu minɛlen u ko tiɲɛna olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n ye min fɔra ka mun fɔ aw ye sisan olu kun bolo komi anw ni Nbiya ka surun n'an y'an kalifa o la o n'an kɔnɔtaw to an kɔnɔ a bɛ remonter de donc u binna o piège de kɔnɔ wa u y'a yira fana ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka réunion in kɛ donc u ka ko kɔni n'Ala sɔnna ma Ousmane Fati ni ale ye commune 5 procureur ye on son grand frère nous Fati kɔni ale tun bɛ pôle économique la maa si t'a dɔn i b'a ɲini k'a datula ale ni Kasoge de tun bɛ taa pôle économique la Kasoge taalen kɛ ministre Fati de tora yen ka dossier bɛɛ gérer fo ka taa se u ka yɛlɛmali tɛmɛnen ma o ka sɔrɔ k'a bila ka taa procureur la commune 5 la Ousmane Fati Ayidara nka bɛɛ b'a wele ko Ousmane Fati on sɔn Medina kura Bamako kura Keba n'an bɔra politique maaw la komi an yɛrɛ ye politique maa ye an yɛrɛ ye politique maa ye dɛ ni n'an mara kɔnɔ anw b'a la dɛ anw bɛnkɛw ye politique kɛ an faw y'a kɛ an kɔrɔkɛw y'a kɛ u ye jɔyɔrɔw sɔrɔ yɛrɛ ministre sécurité lakana kɔnɔna lakana ministre n'o ye général Daouda ye ale tun bɛ Sikasokaw fɛ yen jamanakuntigi nɔfɛ cérémonie bannen ale n'a ka directeur ni o ye police directeur sapeur pompier directeur aw b'a dɔn cogo min ye garde national chef d'état major olu y'u ka mobili ta k'u kunda Kiɲa kan Kiɲa u taara yen ka taa yen polisiso kura k'o dayɛlɛ général Daouda y'a ɲini polisilakaw fɛ u ka dɔ fara nin waati na wulikajɔ ni timinandiya kan minɛn minnu filɛ n'u bolo nin ye u ni sɔrɔdasilakaw bɛɛ ye kelen ye baara bɛ kɛ cogo min sɔrɔdasi gun kan fana k'u hakili to o la a y'a ɲini dugudenw fɛ polisi minnu filɛ u kɔrɔ nin ye u yɛrɛ ka polisiw don n'u ye kibaruyaw dogo la u y'a dogo u yɛrɛ la wa fana u k'a dɔn k'a fɔ ko polisiso sigikun fɔlɔ a ka lakana sabati o ye duguladenw ta ye Kiɲakaw ko a ye polisiso in kalifa a n'a duguladenw bɛɛ lajɛlen na polisi ninnu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la
ministre ni a ka délégation u ka inauguration senfɛ min ye polisi ɲɛmaaba ye n'o o ye Sulemani Traoré ale fana ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ polisiso in bɛna baara min kɛ so hakɛ min b'a kɔnɔna na a n'a ka wulikajɔ kan ka kɛ mun ma ka kɛ ni polisi yɛrɛ ka laɲinibaw ye ale y'i da don o la a kɔni y'a ɲini polisiw fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye magoɲɛ ye u kan'u da de a kan dɛ ale ye ɲɛmaa ye nka o kɔrɔ tɛ ko maa min don ko ale sigilen don k'a t'u lamɛn minisiri ye min fɔ a y'o fana f'u ye bi Mali armée bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye polisi gendarme gardi a bɛɛ lajɛlen bɛ gun kelen de kɔnɔna na bi u k'o bila u kunna ka baara kɛ n'o hakɛw ye n'i bɛ yɔrɔ min n'i dɛsɛtɔ don gardi b'i kɛrɛfɛ confrère n bi yan ɲɛ bɛ ninnu na u bɛ fɛ ka bin ka a wele kan'a fɔ ko fo polisi ka sɔrɔ diyagoya la sapeur pompier de ka surun i la o fara i bolo de la i n'o ka baara kɛ sabula u bɛɛ bɛ mugu ci nin waati in na donc min ye directeur ye ale kɔni ye hakilisigi kumaw f'u ye ani fana ko k'u jija ka polisiso in minɛ k'a ɲɛ a kurakuranin dir'u ma cogo min a jɛlen ka to ten minisiri a tilalen o la a taara kajolokaw fɛ yen kajolo ye min ye garde nationale ale ka peloton min bɛ yen o sigiyɔrɔ kura a ye o kurumo karili kɛ tiɲɛna a so in cɛ ka ɲi dɛ n t'a dɔn n'aw y'a ye u ye so ɲɛnamaba de dilan wa sisan fana min ye o baara in senfɛ chef de peloton ka yɔrɔ senfɛ fanafɛla fana na min ye yɔrɔ belebele ye u bɛn'o fana jɔ n'o ye 5 étages ye k'o dilan yaasa garilaka minnu bɛ Sikaso kɔnɔna na olu bɛ se ka bila o kɔnɔ cogo min n'Ala sɔnn'a ma min ye nin ko ninnu ye sa an na tila ka segin nin baara in bɛɛ lajɛlen kan min ye minisiri Dawudi ye a yɛrɛ kumakanw bɛ yen an na olu di maaw ma baara in kɛcogo ɲuman na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a faamuya cogo min na laadiriya o kɔnɔna na bingali dɔ kɔni kɛra an sɔngɔkaw fɛ jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ u kɔni donna dugu kɔnɔ n'o ye Lelo ye Guruma ye u ma maa ye u kɔni ye misidenninw sagamɛrɛninw ni bamɛrɛninw minnu di koloɲimiw taa nin bɛɛ kɛ baraba kɔnɔ ka tasuma k'a kan dɔrɔn k'a ambulanse aw ko k'aw bɛ silamɛya sinsinni na aw bɛ taa bin mɔgɔw kan k'olu ka baganw tɛ ka taa n'olu ye nin ni Ala ko bɛ fankelen yɛrɛ fɛ yan min ye Bafulabekaw fɛ ye keba n y'a f'i ɲɛna cogo min Amara ninnu ka dugulamaw wulilen don nin waati in na ko Janjɛ Farakaw u ye ko kɛ dɛ Sijo Tamani maaw u ka laseli la u y'a yira k'a fɔ ko min ye Janjɛ Fara ye ko malo sɛnɛyɔrɔ min bɛ yen n y'a faamu sisan ko ji de b'u bolo yanni ji ka tiɲɛ ten u ye malo kɛ wa min ye yɔrɔ in ye Janjɛ Fara in yɛrɛ ye ale ye kilomɛtiri 6 o de b'a ni Mayinandi ni ɲɔgɔn cɛ min ye Manantali sira a bɔ o de kan sɛnɛkɛla minnu kɔni bɛ yen sa u ko min ye baganmisɛnninw min ye tumuw ni fɛnw ye k'u y'olu caman fa u ka foro kɔni a ɲɛna kosɛbɛ nin waati in na sa olu kɔni bɛ ka malo kunfɔlɔw olu tigɛ fan dɔw kɔni bɛ fɛ sa k'u ye gɛlɛya sɔrɔ o la sabula samiyaji kun jɔra samiyaji binna o nana ni fɛn ɲɛnɛmaniw ye u ka foro la nka o bɛɛ n'a ta ko u kɔni tun bɛ ka min ɲini o ye taari la u bɛ se ka mun sɔrɔ bɔrɔ 100 ni kɔ o bɛ ka sɔrɔ ko wa fana ko min ye samiya min daminɛtɔ filɛ nin ye k'u bɛna malo kura dilan tuguni nin dugu in kɔnɔna na olu tɛ récolte fila ye sa wa ba bolo fara b'u ɲigi samiya fana bɛn'u ɲigi ne yɛrɛ bɛna gere ka malo kɛ Bamakɔ yan aw ka dalala in na n bɛna a lajɛ ni n sera ka taari kelen gere ka malo kɛ nerika kɔni n b'o ɲɛdɔn gere ka malo a bɛ marché Joro dɛ Joro ale ye hors casier de ale ti office ka fɔ la office moyen bani ale kun kan ka jɛrɛ kɛ nin kalo in tile 22 a n'a tile 23 o kun kan ka kɛ Sankaw fɛ yen ka kɛ ni Asimi ka Sikaso ta ye minisiriw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sɛnɛ minisiri ale ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila nin kalo in tile 28 a n'a tile 29 na Zeyin ko a tɛna kɛ Sankaw yɛrɛ fɛ yen tuguni min ye Isa Kante ni ale yɛrɛ ye office du moyen bani directeur ba ye ale y'a yira na k'a fɔ ko a bilara Segukaw fɛ yen la Juma ale ni Sibiri nata yaasa minisiri dɔw bɛ olu ka se ka y'a kɛnɛ kan min ye jama faama fana ka se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ finitigilakaw olu n'u maa wɛrɛw minnu bɛ yen n'olu ye jagokɛlaw ye sa k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min Yanfoyila mara la dugu dɔ bɛ yen ko Dezo a na kɛ sanubɔlaw b'a fɛ ka taa u sigi yen sanubɔko in kɔni na sa Dezo dugutigi ka taa fara maire kan
olu ni maa minnu bɛ n'olu ka kan ka sanu bɔ olu ɲɛminɛbaw olu y'a yira k'a fɔ ko u ye dugudenw sigi ka kuma lase u ma maa kelen kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan ye o y'a yira k'a fɔ ko waleya in tɛ bɛn ko sabula a bɛ bɛn olu ka fala kɔnɔna de ma samiya setɔ don ninnu ko ko min ye juma nata ye k'u bɛ na duguden fanba kɔni sirannen don Denzo Yanfoyila mara la ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ ko nɔn tɛ ko olu ka sɛnɛko ko a bɛna don galama la an bɛ ka nin ko in ɲɛ jateminɛ n'Ala sɔnna a ma Amara i tɔma ka maaw don olu ka dugulamaw don an na maire ɲini ka dalakan dɔ ka min ye préfet ni sous-préfet préfet tɛ sa wa Yanfoyila ye préfet de ye an n'o fana ɲini duguden minnu murutilen don fana n'u ko k'u ka association bɛ Bamakɔ yan Denzokaw an n'u fana wele Jagicɛlakaw an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko in k'an b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen ka hakilina o ka se ka sabati kunnafoni ka di nka nin waati in kɔnɔna na jɛkulu kunfɔlɔ kɔni taara Yanfoyilakaw fɛ yen ka ban dugu in kɔnɔna na u b'a fɛ ka taa sanu bɔ yen sanubɔ ko in a kuma ka ca dɛ dugudenw caman b'a fɔ kuma caman k'u ma ɲininka a bɔli la kuma tɛ nin samiya donda in na n'i ko k'i bɛ taa lɛ kɔnɔna ta a ka gɛlɛn bi Mali Burkina Niger olu bɛna baara sigi sen kan sa fɔ min ma ko dɔgɔkun kelen numérique tɔgɔ la ministre min bɛ anw yɛrɛ ka ministre n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye gouverneur kɔrɔ do Kidal Mali lasigiden a y'o kɛ Niger maa min do fana ma mafalen do Onzon Segu sabula a ye lycée Cabral de kɛ Segu Alhamdu kɔni a bɛ bamanankan mɛn Buruda mɛ si t'a mɛn Ala ka n'i ci nin bɛ dalen da bamanankan na ka tɛmɛ anw kan Alhamdu a ka ministre a tɔɲɔgɔn ministre minnu bɛ Niger ale ni Burkina olu nana kunu a taara olu kunbɛn sɔgɔmada in na min ye jɛrɛ in ye sa Sogɛli Kokala Mayiga a ɲɛmaya ale bolo sabula président ale ni maaw taara Burkinakaw fɛ yen ka ban seko ni dɔnko ta na sira la sa min ye Mɔptikaw ka dɔgɔkun kelen ɲɛnajɛ min kun sigira sen kan n'a ta ko filanan kun ye nin ye baaraw kun cɛra kari tɛmɛnen a ko senfɛ sa min ye kin 11 Mɔptikaw fɛ yen studio Tamani mɔgɔ ka fɔ la olu de kɔni kun bɛ ɲɔgɔn da in na jɔyɔrɔ fɔlɔ studio Tamani mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko min ye o sɔrɔla maa min fɛ sa o ye kin min tɔgɔ ye ko Komogeli ye ale kɛra fɔlɔ ye sefa wari 40,000 o dira ale ma filanan o kɛra bugufiyɛ o y'anw ka maaw ye olu ta kɛra 30,000 ye min ye Togeli ye ale kɛra sabanan ale ta kɛra 20,000 ye ko min ye dɔgɔkun in kɔni ye a ko jara kosɛbɛ sabula Segukaw ka Mamu Dafe ale ka festival coordinateur délégué n'o o ye Jibril Gise ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na ka taa baro sigi kɛ n'Ala sɔnna a ma ale ye baara min kɛ an n'an da don la an ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu bɛ yen n'olu si ma san 23 sɔrɔ n'u kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa Jeux Olympiques la Faransikaw fɛ yen Jeux Olympiques min yɛrɛ dayɛlɛli bilalen don kalo kura tile 19 na o baaraw kan ka kɛ tile 24 kɔnɔna na Faransikaw fɛ yen Mali ale ndolacilaw sɛmɛ ye nin ko in na olu kɔni y'u ka qualification sɔrɔ ka taa nin ko in kɛnɛ kan labɛnw bɛ sen na sa yaasa u ka se ka labɛn cogo min na o de la kunungo min ye ndolacila maa 28 ye u ka dege karamɔgɔ n'o ye Kɔnti ye ale olu wele sa u kana kabalakaw fɛ yen labɛn o bɛ se ka kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ sa an b'a yira u la k'a fɔ collectif de soutien aux intérêts du football ko ale kɔni bɛ a ka dɛmɛ ta ka don Mali balontannaw ma n'o ye Aigle ye min ye collectif ye a ko k'ale ka wuli ka jɔ n'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛlen don yaasa farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ko équipe nationale joueurs bɔra ka waleya minnu kɛ nin ye ani ka kibaruya minnu di ko o bɛ taa olu kanu na k'olu jɛlen don n'o ye ko wa fana k'u b'a ɲini joueurs fɛ k'u fasa ja kaki yaasa u ka hakɛ ye fɛn fɛn u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na capitaine Amari n'a tɔw ko u bɔra ka waleya min kɛ nin ye ko nin ye waleyaba ye min bɛna kɛ misali ye an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na ko degun mun bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔna na ko fo de bara ka ci min ye collectif pour la défense des intérêts du football ye ko a ma jɛn n'a ye cogoya si la Mali balontan na a kalifalen don fédération min na bi o ka dɛsɛ ka ta ka ɲɛsin joueurs ma fo ka taa olu bagabaga k'olu lagosi k'olu lamafiyɛnya ko bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sifin denmisɛnnin minnu bɛ an ka balontan ko kunna ko olu kɔni bɛ balontan caman u caman bɛ nanzaralakaw fɛ yen u ɲɛ b'u tɔɲɔgɔnw ka kow kɛcogo la hali n'o y'a sɔrɔ ko wasa ma sɔrɔ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a laɲini cogo min
ko fédération fana tɛ se ka so ci dulu ta ka da dabi kun koyi k'u yɛrɛ nɔ bɛ nin ko ninnu na sabula farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ labɛn cogo a n'a kɛcogo an ka jamana kɔnɔ k'a si tɛ se ka se sɔrɔ fiyewu n'o y'a sɔrɔ fédération ɲuman tɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ hakɛw farikolo ɲɛnajɛ taabolo a bɛ kɛ makama minnu kɔnɔ olu b'olu bɛɛ lajɛlen bonya diɲɛ yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ sigilen don hukumu minnu kɔnɔ na o sariyaw b'olu bɛɛ lajɛlen bonya nka olu sɔsɔlen don bi anw ka jamana kɔnɔ yan sabula jɛkulu min yɛrɛ sigilen n'o ye fédération ye o yɛrɛ sigira namara ni nkalon kan a ko foyi ma se ka sen sɔrɔ k'olu kɔni b'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin joueurs ma min ye sɛbɛn ye a fa sirila maa min fɛ sa o ye Aruna Malikite ye collectif pour la défense des intérêts du football union des footballeurs du Mali olu ko ko u kɛlen ka jateminɛw kɛ an ka jamana kɔnɔna na sa k'a ye k'a fɔ ko nin waati in na min ye farikolo ɲɛnajɛ kɔni ye ko a kɛlen don ko ye ko maa yɛrɛ t'a dɔn bɛ min fɔ nin na k'olu dun fana ye maaw ye olu ye wɔsi kɛ koyi u ye ballon ta Mali ye u ye senkariw kɛ u ye bolokariw kɛ u ye degun sɔrɔ ko nka ko bi ko olu ɲɛ bɛ min na ko Mali ballontan soba ko o kan ka man ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko sabula an ka laɲini kan ka kɛ min ye an k'an jija an ka se ka kubu ta ko min ye majɛ minnu yera nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko majɛw cayara kosɛbɛ ko min ye fédération ye ko ale yɛrɛ y'i ban pewu ka taa Mali award kɛnɛ kan Mali award in dun ko kun kɛ kun ye min ye sifin minnu bɛ ani maa minnu bɛ n'olu ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ ani arbitre ni dirigeant ko ka olu ka senkɔrɔma don ko fédération ye o ko in kɔn ko maa min y'o waleya kɛ ko ka tila k'o gɛn ko n'i ye fédération yɛrɛ ka ko ta k'a jateminɛ ko Mali bɔra ka ballontan min kɛ Afrique du Sud k'a ɲɔgɔnna ballontan labɛn lankolon ma deli ka k'an ka jamana kɔnɔ ko joueurs ka taa ko heure 5 dɔrɔn de donna u n'u ka ndolanci cɛ k'u ka tila k'o kɛ fu ni fu ye ko kun kan ka lakodɔn u ye ko n'i ye fédération fana ka lettre ta k'a lajɛ k'a ye kangarima min kɛ joueurs ye ko kɔni ma kɛ hakɛw kɔnɔna na fiyewu ko entraîneur n'o o ye Eric Segu ye ko o ka gɛnni ko k'o mɛn réseaux sociaux kan k'o fana tɛ ko ye min ye mɔgɔ n'o bonya bɛ o ko la min ye communiquéw fana ye n'o ye équipe nationale yɛrɛ communiqué ye n'o ye joueurs ka communiqué ye ko min y'a ɲininka k'a fɔ ko bi ko fédération k'a taabolo falen ko olu IFM n'o ye union des footballeurs du Mali ye k'olu b'o kɔkɔrɔ don bi u b'o kɔkɔrɔ don sini ko sabula olu yɛrɛ ye ndolacila ye u b'a dɔn gindo jugu min bɛ fédération kɔnɔna na u bɛ baara kɛ cogo min u ye min da olu yɛrɛ kan ka tɛmɛ ko Ala kelen pe de b'a dɔn ko nka sa ko olu kɔni bɛ min dɔn ko fédération kan ka yɛrɛ ɲininka a k'a yɛrɛ lajɛ a k'a dɔn k'a fɔ bi degun min bɛ yen fiyewu ballontan kɔnɔna na ale yɛrɛ y'a dɔ ye ko ni Ala sɔnna ma ko olu kɔni k'u bɛna mɔgɔw laɲinɛ fédération kɔ sɔɔni ko Ala a tɛmɛ ko sabula a se b'u ye a dɔnko bɛ u la wa maaw b'u bolo olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Mali farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka wuli ka bɔ ni dingɛ in kɔnɔ cogo min gɛlɛyaba min ni a b'o kɔnɔna na a ka se ka bɔ o kɔnɔna na ko an bɛ ɲɔgɔn bolo ko yaasa an ka farikolo ɲɛnajɛ ka se ka taa ɲɛ fédération malienne de football n'ale ye FIFA ka tɔnden ye min ye CAF ka tɔndon don UEFA ISO foot ka ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Amdalayi Asseyi ma a y'a ka nɛgɛjuru siraw di compte bancaire n'a tɔ bɛɛ lajɛlen nin kalo in tile 24 kunu ko nin ye lettre ye sa ka ɲɛsin Amari Traoré ma n'ale ye Aigle mɔgɔw ka jalatigi ye ko lettre in a laɲini ye mun ye ko a kana ko ka di ɲɛfɔ ko capitaine Amari ko anw minnu ye fédération maaw ye ko an y'an sinsin min kan o ye k'a fɔ aw ka bɔ bɔlɔlɔ ka kumaw la aw ka bɔ ka farikolo ɲɛnajɛ ko da kɛnɛ kan min ye farikolo ɲɛnajɛ gundoma yɔrɔw ye n'o y'an ka équipe nationale kunkanko kumaw ye aw ka fara ka communiquéw k'o la k'an y'o kankari da i ye ka tɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ko an dun ɲɛ b'a la k'a f'i ma sa ko sisan ko tile 2 de b'i bolo i kana i ɲɛfɔ anw ye k'an b'a dɔn ko i bɛna nin lettre in sɔrɔ cogo ɲuman na min bɛna se ka faamu ka kɛɲɛ ni nin bɛɛ Amara ne ti fɛn fara ni kan koyi Sulemani Bobo Tunkara farikolo ɲɛnajɛlaw sɛbɛnni Mali faso yɛrɛ gafe la n'o ye lesɔr ye ale ye o maa ye a ye min fɔ ka kɛɲɛ ni football gɛlɛya ye an ka jɛ k'a lamɛn. Donc ni fɛn mun kɛra il faut qu'an ka leçon tirer olu la ne personnellement ne b'o de fɔ chaque fois c'est-à-dire il faut que an ka sɔn fɔlɔ k'a fɔ ko an bɛ erreur kɔnɔ parce que mɔgɔ n'i m'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ k'i man kɛnɛ i bɛ se k'i furakɛ cogo jumɛn bana min bɛ la e t'a dɔn yɛrɛ e bɛ se k'i furakɛ cogo jumɛn mais an bannen b'o de ma o y'an ka problème fɔlɔ ye problème filanan ye min ye hali bi anw de bannen bɛ ka évoluer depuis fɔlɔ ballontan bɛ kɛ cogo min depuis fɔlɔ ballontan bɛ gérer cogo min fali ta ka taa siri so place la ou bien ɲɛfɛ olu de tun bɛ kɛ fɔlɔ texte i b'a mɔgɔ min bɛ ɲɛ mɔgɔ la texte ka di cogo min i b'a manipuler k'a bila ka fɛ ça c'est des choses qui sont dépassées olu tɛ se ka kɛ sisan il faut qu'an ka sɔn olu fana ma filanan fana ye min ye ne ni karisa tɛ kan kelen fɔ
o kɔrɔ tɛ k'a fɔ karisa in jugu bɛ n ka karisa mabɔ sport la. Sport là, tout à fait. Non, mais il y a une bête qui ɲɔgɔn kan fɔ. Une bête qui ɲɔgɔn kan fɔ. Donc fo mɔgɔw ka sɔn de ma depuis combien d'années maintenant a ka ca 10 ans ye mankan b'an ka fédération kɔnɔ. A ka ca 10 ans ye Mali ka dossier min bɛ taasi la mɔgɔ si t'a da don. Wari min donnen na mɔgɔ si t'a da don. Mais les gens doivent se poser la question, qu'est-ce qui fait ça? On be sous-région na i be jamana jumɛn do sous-région na ka fɔ ko ka dossier ɲɔgɔn dossier bɛ taasi la tigi bolo. I be jamana yɛrɛ jumɛn do diɲɛ kɔnɔ ka fɔ ko ni ɲɔgɔn dossier b'a bolo taasi la. Il faut qu'on se pose les bonnes questions. Il y a des problèmes. Mais ne bolo problème yɛrɛ kɔni fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye, ça c'est le département des sports. Hali bi ni ko département des sports, je parle des autorités, mais comme département des sports de sport, il faut qu'olu de k'u ka responsabilité ta fɛn min n'a tɛ ɲɛ jamana kɔnɔ o kana kɛ FIFA koto la CAF koto la bagabagali fu de don ko CAF ni FIFA bɛ nin kan non fɛn min tɛ ɲɛ jamana kɔnɔ qui amène a bɛ na ni trouble à l'ordre public là mais il peut empêcher foyi t'a la fo ka se ni mankan min bɛ fédération kɔnɔ dɛ fo k'o de ban pewu ka yira fédération mɔgɔw la k'a fɔ ko fédération aw bɛ si anw de ka so kɔnɔ anw de b'aw balo donc ni état ko k'aw ka min kɛ n'aw m'o kɛ an b'aw bɔ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na c'est pas du tout interdit il y a ce problème là ko an b'o kɛlɛ min kɔnɔ dɛ mɔgɔw bɛ ka énergie min consacrer o kɛlɛ la u tɛ k'o yɛrɛ kɛ dilanni la bon malheureusement o kɛlɛ fana bɛ ka répercuter fɛn bɛɛ kan hali clubw kan donc il faut qu'on ait vraiment le courage qu'on régler quoi. Il faut qu'on ait le courage de régler ça, se dire les vérités, se poser les bonnes questions, tirer les enseignements de tout ce que c'est parce que ça fait depuis l'indépendance là, c'est toujours la même chose, les mêmes résultats. Mogoshit sera phobi yaku boraka fotu mi ko état malien ta ka effort que sport là. Non tu sais quoi faut. Tu connais ce qu'il faut comme résultat soro. Yame. Mais ka faut que état compte ka effort que état ka effort que. Et nous tatola kan là moi je me rappelle bien, président de la République de Ouressoa Assimi. Akuna wa fait ka koke na wa fait aka do histoire kono. Ay koke mi nyoma dirika ke. Quand le président de la République dit ça, quand le président de la transition, le chef de l'État dit ça, ça c'est très clair. C'est le message. Ça c'est un message très fort. Donc, jusqu'à présent, il faut que évoluer. Mais l'État faut qu'il aime quoi dire. Non, ne sais qu'à continuer et comment on appelle ne benga so joli là. Et maçon nana fone ko ni war sara maçon nana fo ka nana ni comment on appelle donc fournisseur nana fo ka nana ni ciment tonne sabay. Ne ma tonne sabay et puis moi je signe que ni tonne sabay. Mais ni état ka fait est-ce que nabi aramad nabi personnel là est-ce que va signer. Mais mo ambe ko de kibi c'est ce que l'État est en train de faire. L'État est en train de cautionner des choses qu'il ne doit pas cautionner. Ayo bon le Valentin na mo sira joro kana na muye aywa ni muye Sulaiman Bobo Tungara ale mangai renouveau FM ka la selimundo la selin ke kunye ma obe saga famna tomi farkolo nyeneje abe dangu minabi an woni ma min famu oye fédération ale ka amari convoqué ko tle flaba bolo ka kana ko kana inyefo adunye lettre ke akma ka kelon tokola anu joru de ake nin ko na wolomuna ama min fo gouvernement yi aka jo ajoro farkolo ngina jate fédération tayde farkolo ngina jate Mali di tay abe ka tasra min fe ni dususuma bala ni dususuma tala bela jile nyeba ala bela jile ba dombi ka fo mime anga farkolo ngina jeka min kadi Mali e bi Malion famba e bi o e eglu de nga sente ka soro kunjumena hakede be ala demsenu mununye coupe d'Afrique ta 2017 kade Gabon ulbe bulla ka so no fe udona fédération fambe uma songa ulame utara ministère la uma ulame président de la République drone fe uye seben taka di uma ku ka taka ko abenyenebo alsa amanyenebo laidu ne tara uye o nyona joli be anika fara jeru ka warko nyema yere nye tanaye joru ka wari no ya soro ko kan utugola fédération ni makanga jagata me équipe nationale joueur ka ni yoku convoqué e ka mate ima eli awere munumbe yere awere eli tugo yere manye folo yere sharia yere fe ni sharia yere reta fédération yere te malla mais mu meka ke anga toyi amsaka mago anga na suspend en suspend na suspend bala be maga kele sa ama suspa antara anya mun soro ne dusuka jite andon ye sukelenga kashila amule amodon ampe dusukum dalon dengenega kosa na mun na bola be maiwa o problème me yoro mi koko o nyeno ko ayi
ko ni yo ko FIFA Suleiman Bobo tungara bora ga min fo sa fɛn min tɛ ɲɛ ne ko FIFA président en allé malin à travers fédération siège de là n'a tra bandaw de fi o ye fédération siège ya donc ballontan politique dabala gouvernement dabala parce que ale be war do ala am ta maga hijita ale fana nogara kosɛbɛ hakila ka fɔ Jawara kɛ akalla seli kuncɛli ona kɛ ni ye Mali délégation min tun be yen u ni Arabie Saoudite ka maaw ye ɲɔgɔn ye bonyama segu kɛra Mali jɔyɔrɔ ɲɛna cogo min na u ye min sɔrɔ o la Ibrahim Jawara an ka jɛ k'ale lamɛn. Allah yahfazuk barakallahu fik shukran alhamdulillah. Nin fana ye kunnawoloba ye Mali jamana ye Saudiya ɲɛmɔgɔw u ye jɔnjɔn ta ni k'a di filière gouvernementale an ka délégué général n'ale ye maison de aji ɲɛmɔgɔba ye Dr Abdul Fattah Sise. Saudiya jamana ɲɛmɔgɔw u ye jɔnjɔn ta médaille ta ni k'a d'a ma alhamdulillah rabbil alamin ko a k'a lase diinɛ ministère ma Dr Mahamadu Kone ni hijiko b'ale ka bila kɔnɔ ale fana k'a lase an ka premier ministre ma Dr Choguel Kogala Mayiga o k'a lase an ka belebele ma Colonel Hashim Goïta k'a fɔ nin ye jɔnjɔn ye ni k'a di Mali ma hiji san 2024 2024 hiji bannen an balima silamɛw Saudiya jamana u ye ni jɔnjɔnba in ta ni k'a di Mali ma a kun ye mun ye k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw u ye maa minnu bila hiji baara la n'o ye ministre so Dr Mahamadu Kone a n'a ka jama ani maison de aji délégué général k'a fɔ Saudiya jamana sariya k'u y'a bɛɛ labato alhamdulillah rabbil alamin k'a daminɛ hiji daminɛ la Médine, Makan, Mina, Muzdalifa, Arafa ko Mali délégué général a n'a ka jama Mali ɲɛmɔgɔw k'u ye Saudiya sariya bɛɛ labato u ma sariya foyi violer alhamdulillah rabbil alamin. Nin fana ye wasogoba ye nin fana ye kunkɔrɔtakoba ye ka ɲɛsin Mali jamana ma ka ɲɛsin transition ma alhamdulillah rabbil alamin u ye hijiko u y'a kalifa maa minnu na n'o ye ministre so maison de aji alhamdulillah rabbil alamin k'u ye baara min kɛ Saudiya jamana kan ko baara in k'a ɲɛna i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogoya min na ka jɔnjɔn ta n'o ye médaille ye k'a di Dr Abdul Fattah Sise ma a ka segin n'o ye Mali la ka taa di Mali faamaw ma k'a fɔ ko Saudiya ɲɛmɔgɔw ko Mali k'a ye hiji sariya k'a y'a bɛɛ labato alhamdulillah rabbil alamin k'u ma sariya sɔsɔ an balima silamɛw k'aw hakili lajigi yani an ka na Makan jamana kan diinɛ minisiri Dr Mahamadu Kone a ye bɛɛ wele ka taa ka minisiriso la alhamdulillah rabbil alamin a ye nin kuma kelen de fɔ a ko n'an na Saudiya jamana kan u bɛ sariya minnu fɔ u bɛ ordre minnu di mɔgɔw ma an k'a bɛɛ labato k'a daminɛ aéroport la surtout Médine misiri kɔnɔ Makan tawafu la Sa'ayu Safa ni Marwa la surtout min ka gɛlɛn kosɛbɛ Mina Arafa Muzdalifa i b'a sɔrɔ jamana caman de bɛ yen sariya minnu bɛ yen u b'a violer mais alhamdulillah rabbil alamin Mali y'o sariya bɛɛ labato minisiri tun y'a fɔ an ye kabi Bamakɔ an nalen fana an y'o kɛwale kelen an y'o fana kɛ an balimaw bi y'a résultat ye a résultat filɛ nin ye Mali wasara bi o tɛmɛnen kɔfɛ maison de aji ɲɛmɔgɔba délégué général Dr Abdul Fattah Sise an b'a fana fɔ ka waliman dɔn an balimaw maa bɛ bila baara dɔ la nka baara kɛko ɲuman a k'a dɔn k'a fɔ o bɛ dépend mɔgɔ yɛrɛ la minisiri ye a bila baara la mais ka n'a kɛ k'a ɲɛ Saudiya la o b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ fana jamana kanu b'a la an b'a fɔ ni ka waliman dɔn inshallah an balimaw o tɛmɛnen kɔfɛ foli ani tani k'a lase délégué bɛɛ ma délégué bɛɛ nin ye bɛɛ ka kunnawoloko de an balima silamɛw nka foli belebeleba an balimaw minisiri tɔgɔ la délégué général tɔgɔ la jamana faamaw tɔgɔ la an b'a lase hijidenw ma Mali ka hijidenw an b'olu le fo k'u waliman dɔn ka d'a kan n'olu tun ma sɔn ka sabali ka muɲu bi Mali ka nin jɔnjɔn in an kun t'a sɔrɔ bi ka d'a kan hijidenw déléguéw mana f'u ye a y'aw jɔ yan bɛɛ bɛ jɔ a ye wuli bɛɛ bɛ wuli o ye koba ye dɛ donc ni bonya bɛɛ a bɛ segin ka taa filière gouvernementale u ka hijidenw k'u fo k'u waliman dɔn alhamdulillah rabbil alamin nin ye koba ye ka ɲɛsin jamana ma an balimaw an bɛ dugawu kɛ halisa Mali ala k'a sabati halisa san nataw hiji 2025 ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ nin kan an ka jɔnjɔn sɔrɔ min ka bon ni ye inshallah an b'aw fo ni ka waliman dɔn aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Makan wassalamu alaikum. يحبونكم شخصيا ويحب حجاجكم ويقدروكم ونقول نحن إخوة بالدم وإخوة بالدين وإخوة بالمحبة
الله يبارك لنا فيكم ودائما مجتمعين على الخير. امين يا رب. الله يحفظكم. بارك الله فيكم. شكرا لكم. بحفظ الله. Aiwa ni me dansigi anga songomada na kunnafoni na ama fo na sa ko ka ambe amara nu ko keta ale tumia ka sega bla bololo safa bisega to mi ke ba jalo ale fona tumia kuma so ko na ka sega baro bela jilen time camera o tumia ale bolo mi ye shwa ko le sa amara nu ko ne ale tumola an kambe nege kayeta anisegi na la sonama